Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila Joliba TV News ni Joliba FM fiɲɛ siraw fɛ. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa, k'a fɔ diɲɛ don o don ne ni waati in dalagosira ka ban an ka ɲɛmaaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw, olu ye gafe minnu cari nanzarakan na, an bɛ olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na. Jɛka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ sa, min ye tele fan fɛ maa dama dama olu ka wulikajɔ don yaasa u bɛ se k'an kumakanw ni an jaw sɔrɔ. Augustin Esubihi ale ye o cɛba dɔ ye, Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ, Salimata Wederaw ko an ma ɲinɛ a kɔ, Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ k'a kuncɛ ni Lamini Kulibali ye. Radio fan fɛ bisa baara bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo ma. Kuma bara ɲɛfɛ aw balimakɛ n'aw denkɛ kalanden Amadu Tolo ne n'an wakilu kɛ gafew ye. An y'a fɔ an sigikun o ti dɔwɛrɛ ye ko ye maa sigikun ka kɔrɔ ni yɛrɛ, an sigikun ye gafew ko ye bi gafew bɔra. Gafe minnu ni an y'u sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ bi sa, Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ, a kumana an bɛ tila k'an da don a la. Nouvelle Horizon a fana kumana bi a da bɛ waleya fila la, an bɛ tila k'an da don a la. Les Échos welewele a b'an bolo yan nɔ, Nouvelle Alliance a b'an bolo, Mali Tribune ale bɛ kɛ ka bi gafew bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Yani kuma ka caya kisɛ ka k'a la, an y'o de fɔ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ko kura ye sa, aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi ye juma ye, an b'a fɔ Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. O hukumu kɔnɔ sa, Soir de Bamako ale ye bɔli kɛ bi, a da bɛ waleya belebeleba la koyi. A y'a yira sa k'a fɔ a ka bi bɔli la sa, ko parti politique min ni o bɛ jamana in kɔnɔna la sa, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko RPM n'o ye Rassemblement pour le Mali ye sa, ko o maaw olu bɔra ka kuma min ye Mali ka kɔsegin ka bɔ CEDEAO o hukumu kɔnɔna la. Ɲɛmaa min n'o bɛ parti in kɔnɔna la sa, ni o ye Bokari Tereta ye, ale de ye laseli kɛ nin ko kɔnɔna la, k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ye wulikajɔ min sabati, k'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɔ min ye CEDEAO hukumu kɔnɔna la sa, u ka parti ni o ye RPM ye sa, u ye u hakilina de di nin ko kɔnɔna la. Gafe y'a yira sa Soir de Bamako ka bi bɔli don, u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ ye, laseli min ni a kɛra janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛlen in kɔnɔna la sa, ko Rassemblement min n'o bɛ wele ko pour le Mali ni o ye RPM ye, olu ye u ka hakilina ka o di nin waleya in kɔnɔna la, ko dusumakasi yɛrɛ don ko ye parti in fan fɛ ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u ka ŋaniya ma, ŋaniya min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko Mali, Burkina Faso ani Niger olu ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɔ don ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la. Min ye gesedalaw ka parti ye sa, ni o ye RPM ye, ko u y'a yira sa k'a fɔ u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko u ye gɔri turu nin waleya in kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Gafe y'a yira sa min ye Soir de Bamako ye k'a fɔ ko RPM maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaaba Bokari Tereta, ko ale de bɔra ka kuma RPM tɔgɔ la nin ko la, k'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye wulikajɔ ye, wulikajɔ min ni Mali jamana, Burkina jamana ani Niger jamana n'u y'o ta sa ka ɲɛsin CEDEAO hakilina ma sa, ko waleya de don, waleya min ni olu ma faamuyali sɔrɔ a ko kɔnɔna la cogo si la, ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na sa, ko ni ye jamana in yɛrɛ jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɔni ye an ka jamana in ye n'o ye Mali ye sa, ko o jɔyɔrɔ belebeleba bɛ CEDEAO yɛrɛ a ɲɛnamayali hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, ko o de kama min ye waleya caman ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la, ni o bɛ yiriwakow kofɔ, n'o bɛ bɛn kofɔ, n'o bɛ basigi ni o b'o kofɔ, ko min ye CEDEAO ye ani Mali jamana, ko u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ caman sabati, ko ka kɛɲɛ ni min ye RPM maaw olu ka ɲɛfɔli ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko ni gɛlɛya nana min ye CEDEAO jamana ale ni Mali jamana ni CEDEAO mara ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ, ko a ti faamu k'a fɔ ko o sigi k'a fɔ kelen ninnu ko olu bɛ dɛsɛ ka kɛ sababu
sababu ye sa an ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn waleyaw ma waleya minnu ni o bɛ basigi ko fɔ ko n'i y'a jateminɛ gafe ka ɲɛfɔli la sa ko RPM Bokari Keita ale ka ɲɛfɔli don ko min ye conseil des ministres min ni o kɛra ko k'a yira sa k'a fɔ ko Mali jamana ale bɛna kɔ don ka bɔ min ye CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la pepepewu waleya dɔ de ye waleya min ko ni camancɛ fanga maaw ko ni u y'a sigi sen kan bari tagabolo ni tagabolo jumɛnw bɛ a ko kɔnɔ yala Mali ka nafa bɛ kɔ segin na wa yala sigi ka fɔ tɛ kɛ nin ko kɔnɔna la wa ko o waleya minnu ni olu ma sabati a kɔnɔ RPM ka jateminɛ la sa ko olu ye majɛ minnu ni camancɛ fanga maaw n'u kan ka k'u hakili to o ɲɔgɔn waleyaw la ko ka kɛɲɛ ni RPM olu ka ŋaniya ye u y'a yira sa k'a fɔ ko bari maa seko tɛ ko min na k'i bɛ tugu o ko kɔ k'o ti dɔwɛrɛ ye ko ye min ye majɛ minnu ni olu da bɛ a la o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko ni Mali jamana y'a sugandi sa k'a fɔ ko min ye kɔ segin ye pepewu ka bɔ nin jɛkulu belebeleba in kɔnɔna la ko olu bɛ gɔri de turu a kan RPM kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka kuntilenna tɛ bi u ka kuntilenna tɛ sini wa don nataw kɔnɔna la sa ko jamana in k'a jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ani jɔn kan ka jɛ ani jɔn man kan ka jɛ an kana baaraw kɛ dusu baara ye fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye président min n'o ye ɲɛmaa min ni o bɛ commission de CEDEAO ale yɛrɛ kunna sa ko o ye wulikajɔ dɔ sabati kununko yɛrɛ ko ye wulikajɔ in kɔnɔna la sa ko lajɛ de don lajɛ min n'a bɛ wele ko lajɛ balalen ko u y'o kɛnɛ sigi yaasa min ye basigi hakilina ani lakana hakilinaw waleyaw la cogoya minnu na k'u y'a yira sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon a b'a fɔ la cogoya min na sa ko min ye jamana saba minnu ni olu kɔ don tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa CEDEAO ale ka tagabolow la ko gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko nin ma kofɔlen min ye commission ɲɛmaaba ye sa ko a kɛmɛ ka gɔride bila k'a yira sa ko yala o jamana ninnu yala u miirila nin waleya la wa yanni u k'a kɛ anw ka fɔ tɛ a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye conseil de médiation min n'o bɛ sécurité o hukumu kɔnɔna la organisation ouest africaine ale tɔgɔ la ko kununko alamusa min ye février kalo tile 8 san 2024 Abuja n'o ye Niger faba kɔnɔna ye sa ko u ye Nigeria faba kɔnɔna ko u ye wulikajɔ de kɛ wulikajɔ lajɛ min ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ko min ye CEDEAO yɛrɛ ale ni UEMOA u ka tagabolo ko ka da don o waleyaw la o hakilina de kɔnɔna la sa k'u da nana don min ye gɛlɛya min ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'o bɛ Senegal jamana kuntigi sigi tagabolow kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko o hakilina kelen in kɔnɔ min ye président min n'o ye ɲɛmaa min n'o bɛ conseil de médiation de sécurité kɔnɔna la ko a y'i da don wulikajɔ wɛrɛ la wulikajɔ min ni o bɛ Mali jamana yɛrɛ o kofɔ ko ye Mali jamana ale ni Niger jamana fo ka na se Burkina jamana ma olu minnu y'a yira ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko u b'u kɔ don ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la ko a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la Youssouf Maintalo k'a y'a yira a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa jɛkulu in na k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na wulikajɔ caman sabatira min ye CEDEAO maaw ani UEMOA maaw fɛ yaasa nin ŋaniya min ni nin jamana saba jɛn bɛ ka o ta u ka fɛɛrɛ sigi o ko la ka u dɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko u tɛna a waleya ko bari o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sigikafɔ minnu ni a ɲininen bɛ k'a fɔ ko o ka kɛ damu ye ko n'o ma se ka kɛ damu ye o nana wolo fɛn min ni Mali jamana Niger jamana ale ni Burkina jamana ni olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ sa k'a fɔ ko u b'u kɔ don pepewu ka bɔ CEDEAO la jɛkulu jumɛn ko don ko AES ko n'i y'a jateminɛ ka kɛɲɛ ni min ye président de commission CEDEAO hukumina kɔnɔna la sa a ye laseli kɛ nin ko la a y'a yira sa ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye nin jɛkulu in ye AES jɛkulu fara bɛ ɲɔgɔn kan jamana saba in ko a sɔrɔla dusu sira fɛ ko a sɔrɔla waleya fɛ waleya minnu ni ale bɛ ɲiningalikɛla o de la ko yala nin jamana saba yi miiri don tɛmɛlenw na wa ko don tɛmɛlenw na n'i y'a jateminɛ min ye CEDEAO jamana ye ko u ni nin jamana sabaw ko u jɛra fo k'a fɔ k'u jɛra u ye waleya caman sigi sen kan waleya minnu kɔnɔna la ko ni caman ɲɛna dɔw bɛ yen nɔ majɛ yera olu la bari ko baara ti ban o kɔ i n'a fɔ commission ɲɛmaa a kɛmɛ k'a yira cogoya minnu na
a ka ɲɛfɔliw la sa ko ni min ye Mali jamana Niger jamana ani Burkina jamana ko n'olu farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ k'a fɔ ko u b'u kɔ don ka bɔ CEDEAO jɛkulu ni UEMOA jɛkulu kɔnɔ ko ale ka faamuya la ko majɛ belebeleba don i n'a fɔ min ye Tura ye a b'a ɲɛfɔla cogoya minnu na a y'a yira tuguni a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la jɛkulu in kɔnɔ lajɛ kɛnɛ kan ko min ye jamana saba ninnu minnu n'u kɛmɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'u y'a wele ko Alliance des États du Sahel ko baara de don baara min ni baara belebeleba b'u bolo ko ye ko k'a sababuya kɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko o ka di a kuma ka di bari kɛwale kɔnɔna la waleya caman b'a la a bɛ segin ka na min ye Senegal tagabolo kɔnɔna la sa an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko Tura ye k'a y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na min ye CEDEAO ni UEMOA ye ko u ye wele de bila min ye Senegal ɲɛmaa ma Macky Sall k'a fɔ ko a ka jateminɛ belebeleba kɛ a ka jamana tagabolo kɔnɔna la yaasa majɛ ni majɛ minnu bɛ yen nɔ o kana kɛ sababu ye sa ka na ni mankan wɛrɛw ye a ka jamana kɔnɔ ko hali ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi ko o ɲɔgɔn waleyaw ko o b'a ka sabati Senegal mara kɔnɔna la ko min ye CEDEAO ale ni UEMOA ye k'u tɛna to sigilen k'a ti mɛn bilen u bɛna wele kan bila Senegalikaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa yaasa bɛn o bɛ se ka sabati cogoya minnu na fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Seydou Konate ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a ɲɛsin les wele a ye bɔli kɛ bi a fana kumana koyi awɔ an da bɔra AES ko kuma min na sisan min ye les Échos wele olu fana da b'o kelen in na koyi u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana minnu ni olu bɛ AES kɔnɔna la sa olu ka kɔsegin k'u kɔ don ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la ka CEDEAO fura n'u tɛgɛ kɔ ye ko a sabatira ko minisiri min ni ale bɛ musakakow bɛɛ lajɛlen kunna Mali kɔnɔna la n'o ye ministre de l'économie et des finances ye ko n'o ye Aluseni Sanu ye ko ale de ye laseli dɔ kɛ juma tɛmɛlen in na laseli min kɔnɔna la sa ko n'a y'a yira ka wele bila min ye an ka jamana makobatigiw ma musakako tagabolo kɔnɔ an ka opérateur économiques kana se association professionnelle des banques ma n'o ye APBEF ye kana se min ye jɛkulu wɛrɛw ma jɛkulu minnu ni u da kɔni bɛ musakako la ko minisiri ni u jɛra ka sigi ka fɔ kɛ ka laseli kɛ kunkilenna jumɛn ni kunkilenna jumɛn bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw la an bɛ don min na i ko bi kɔnɔli jumɛn bɛ kɛlen min ye an ka makobatigiw la yaasa musakakow tagabolo kɔnɔna la sini ma sinikɛnɛ gɛlɛya minnu ni o bɛ kɔnɔ la o kana ye a ko la gafa les Échos wele ko min ye minisiri ye a ka nin wele in kɔnɔna la sa ko makobatigiw ye a jaabi koyi awɔ makobatigiw ko u yera minisiriso la yen nɔ u jɛra ka da don waleya caman kɔnɔna la waleya minnu kɔnɔna la sa ni gafe yɛrɛ kɛmɛ ka gɔri tura kan ko minisiri Aluseni Sanu a ye ɲɛfɔli kɛ min ye an ka jamana makobatigiw ye k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔ don ni mun kɛ ka bɔ nin jɛkulu ninnu kɔnɔna la wagati tagabolo kɔnɔna la ko wajibi don a bɛ na ni majɛ dɔw ye majɛ minnu ni olu bi sabati musakako ta n'i y'a ye nin waleya ninnu kɛra i n'a fɔ minisiri ka ɲɛfɔli o bɛ cogoya min na les Échos kɔnɔ ko waleyaw de don waleya minnu ni jateminɛ belebeleba kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ kabi lawale nin ko kɔnɔna la fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko kɔnɔli belebeleba bɛ yen jamana saba minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan AES tɔgɔ la ko n'u bɛ min kɔnɔ la min ye an ka jamana makobatigiw ka na se nin jamana tɔ filaw olu fana makobatigiw ma koyi ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa musakako kɔnɔna la maaw bɛ kɔnɔli min kɛla maa minnu ni olu t'a fɛ ka i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa an ka jɛkulu in taalen ɲɛ o kana sabati cogoya minnu na Aluseni Sanu a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ k'a y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ tagabolo kɔnɔ ko sika yɛrɛ tɛ min na fewu min ye dugujukɔrɔ sɔrɔw ye n'o ye ressources naturelles ye ko o caman bɛ Mali la koyi min ye jiko ye tile dugukolo yɛrɛ ko ka na se min ye kungo kɔnɔnaw ni a ɲɔgɔnnaw ma ko waleyaw de don nin bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔw ye sɔrɔ minnu ni makobatigiw bɛ se ka mako ɲɛ o kow kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye min ye jamana ninnu ye olu ka bɔ sɛmadɛnɛ na don o don an tɛgɛ bɛ dugu ma ko o ka dabila ko n'i y'a jateminɛ Aluseni Sanu ka ɲɛfɔli la a ko nin jamana ninnu k'a tɛna mɛn bilen jamana minnu faralen don ɲɔgɔn kan AES tagabolo kɔnɔna la k'u bɛna jɛ ka waleya dɔ sigi ɲɔgɔn kan ni n'a bɛ wele ko politique économique ko o sira tɛ dɔ wɛrɛ ko ye musakako tagabolo kɔnɔna la ka se ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa u ka jamanaw bɛ se ka bɔ sɛmadɛnɛ na cogoya minnu na o tagabolo kelen in na ko a y'a yira a ka gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na les Échos wele ko Aluseni Sanu ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan a y'a yira makobatigiw la k'a fɔ ko don nata kelen ninnu kɔnɔ ko waleya caman bɛ yen jamana bɛna waleya minnu bila ka bin min ye makobatigiw ye yaasa min ye
musaka ko tagabolo olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na min kɔni jɛnbɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko baara a b'i n'a fɔ ko nin y'o daminɛlen min ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen jamana minnu farala ɲɔgɔn kan AES okumu kɔnɔ ka u ka magobatigiw wele ka u mako yira u la banque établissement financier fo ka na se min ye kɛnyɛrɛye sigilamɔgɔw ka na se sɔrɔ bosonbaw caman ma yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya min na Fasiri a bɛ Les Echos wele ale ka bi bɔli kɔnɔna la MS ale de ye Fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An b'i bɔ Les Echos kɔnɔ k'an ɲɛsin min ye la Nouvelle Alliance ma kɛ la Nouvelle Alliance a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye fonction publique o hakilina ye sa ko o ɲɔgɔndan min ni o t'u bolo danbɛ bɛɛ bɔra a kalama k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko a ɲɔngirila bɛ a ɲɔngirila sini a kow bɛɛ lajɛlen ko o dabila la o hakilina de kɔnɔna la sa min ye gafe ye o kɛmɛ k'a yira Nouvelle Alliance k'a bɛna fɔ ko baara min ni a ɲɔngirila ko yera a kɔnɔ koyi ko jumɛn ko don ko maa dɔw bɛ yen nɔ sa ko minnu ni olu yɛrɛ ye minisiri min ni o bɛ baarakow bɛɛ lajɛlen kunna o masurunyamaw i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na an ka fɔlen tɛ dɛ o masurunyamaw ko o dɔw bɛ yen nɔ ko olu minɛna nin ko kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko k'a sababuya kɛ ko suɲɛli waleyaw ko olu de taara sɔmi kɛra ka taa ye k'a fɔ ko suɲɛli waleya caman bɛ yen olu de nana ye nin gafew yɛrɛ sɔrɔli ko kɔnɔna la k'a sɔrɔ ɲɔgɔn dan yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ ko o waleya minnu ni olu nana ye ko kɔnɔna la sa ko majɛ caman nana ye a ko la majɛ minnu kɔnɔna la sa ko ni minisiri min ni ale bɛ travail ani fonction publique okumu kɔnɔna la n'a taara ye k'a fɔ ko ale ka minisiri so yɛrɛ o maa caman bɛ yen ko olu da bɛ a ko la koyi gafe yɛrɛ kɛn bɛ ka tɔgɔ fɔ kɛ a ko la u y'a yira k'a fɔ ko minisiri so kɔnɔna la yen nɔ sa ko min ye chef de cabinet ka se minisiri kɛrɛfɛ n'o ye Fasumu Kulubali ko ale yen bɛ waleya kɔnɔ nin ko la waleya min ni maa tɛ sigilen k'a kɔnɔ ni o ye ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ko minisiri so yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ ko maa caman bɛ yen minnu ni u da nana ye nin kow kɔnɔna la k'a sɔrɔ u ka ko tɛ bi u ka ko tɛ sini o majɛ ni o majɛ minnu ni olu sɔrɔ la ko kɔnɔna la sa k'o de ye yamaruya kɛ yamaruya min kɔnɔna la sa a nana ye k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan yɛrɛ ko k'a bɔ a ma pepewu fo waati wɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya minnu na sa Nouvelle Alliance ko min ye candidat yɛrɛ kɛ maa minnu ni olu tun ye cɛbɔ ye nin ko kɔnɔna la ko a bɛ ka kɛ olu ka ɲɛkumu de kan k'a sababuya kɛ maa ku t'a dɔn jɔnni bɛna se sɔrɔ nin waati kɔnɔna la sa ka garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ fonctionnaire kura ye Mali kɔnɔna la ko n'a fɔra ko nin ɲɔgɔn waleya ni nin ɲɔgɔn waleyaw o kama a ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔngiri a bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan bari gafe ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye ko min kɔni jɛlen don pepewu ko i n'a fɔ olu ka ɲiniliw bɛɛ lajɛlen na u taara wolo min na ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'u y'a yira sa ko yaasa ka ko bɛɛ lajɛlen jɛya suɲɛli waleyaw olu nalen ani bi cɛ u y'u kalen k'a fɔ suɲɛli waleyaw o bɛɛ lajɛlen ka dabila ko o de kama nin ɲɔgɔn waleyaw u tɛna se k'u sigi k'a lajɛ min ye majɛ cayara kosɛbɛ dossier ko ninnu tagabolo kɔnɔna la k'a sɔrɔ ɲɔgɔndan yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ fonction publique okumu kɔnɔ k'o de kama u ye nin ko yɛrɛ ta k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɔngiri Fasiri an y'a sɔrɔ Nouvelle Alliance kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ k'an ɲɛsin Mali Tribune ma kɛ Mali Tribune a da bɛ waleya damadama la bi a y'i da lase waleya fila ma an da bɛna se waleya minnu ma k'a ta k'a fɛsɛfɛsɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye festival sur le Niger n'o ye seko ani dɔnko o kɛnɛ ye sa ko a b'i n'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o kɛn bɛ sabati fɛn ko ye ko festival du Niger o baara minnu ni olu bɛ seko ni dɔnko o siraw ko fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la a yiriwara min ye Mali kɔnɔna la a yiriwara farafinna wa ko a kɛnɛ a ti kɛ waati si ko a ka to dogo la o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye ɲinanta in ye sa ko Université catholique de l'Afrique de l'Ouest n'o ye UCAO ye Bamako faaba kɔnɔna la yan nɔ olu ye ŋaniyata ka sigi nin ko kɔnɔna la sa ko ka wulikajɔ sabati a ko la wulikajɔ min ni a kɛra tare k'a sababuya kɛ ko min ye u ka kalandenw ye olu ka taa ye festival in tagabolo kɔnɔna la seko ani dɔnko siraw fɛ ka taa ɲinili kɛ nin ko kɔnɔna la ko waleya de don waleya min u m'a fɔ ko a ma kɛ bari a ɲɔgɔnna ko a ka dɔgɔn kosɛbɛ o min ni o waleya taara nin kalanso belebeleba in fɛ ko waleya de don Mali Tribune maaw ka ɲɛfɔli la sa gɔri kan ka turu min kan
ko n'i y'a jate minɛ tagabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko maa caman bɛ minnu n'u nisɔndiyara ni ɲɔgɔn ŋaniyaw olu tali la o kɛnɛ de kan sa u ye kuma yɛrɛ ta k'a tɛnkun maa dɔw la ko min ye Pascal Traoré ni ko ale promotion 2017 ko ale y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn waleya minnu ni olu taara kalan ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin olu ma u k'u ɲɛsin Segu mara ma tagabolo kɔnɔna la min ye seko ni dɔnko u bɛ se ka o lakodɔn ka taa fɛ cogo minnu na u ka jamana yɛrɛ ka se k'o lakodɔn sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko waleya de don waleya min ni sabatifɛn don i n'a fɔ a bɛ Mali tribune kɔnɔ cogoya min na Fasiri an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni ale Mali tribune kelen ɲɛ kɛ a da bɛ farikolo ɲɛnajɛ sira dɔ la ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Coupe d'Afrique des Nations ko o ɲɔngirilen ka bɔ pepewu ka Mali ta ka o ban a ko la sa a kɛmɛ ka ɲininkali tɛnku ko ye ko Mali dege karamɔgɔ min ye Eric Sekou Chel ye ko a bɛ n'a fɔ ko o bɛ kow bɛɛ lajɛlen sanfɛ Fasiri y'a yira sa ko Eric Sekou Chel au-dessus de la mêlée a y'o ɲininkali de tɛnkun ka a gɔri bila o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin dolatana kɔrɔlen ye Mali sɛkasi dondow cɛla ni don min an bɛ don min na i ko bi ko ni Mali équipe nationale n'o taara ka kalifa la n'o ye Eric Sekou Chel ye ko a sigira Mali aigliw ɲɛfɛ min ye mai kalo tile 6 san 2022 ko n'i y'a jate minɛ min ye phase finale min ni kan Coupe d'Afrique ko ni o bɔlen kɔfɛ a la ko ni Eric Sekou Chel a ka bilan jate minɛ a ka bɔlu ka olu jate minɛ sa ko a ye match 14 dolatan 14 ko a y'o de kɛ k'a to Mali dege karamɔgɔya la wa baaraw tagabolo kɔnɔna la ko a ye se sɔrɔ siɲɛ 10 a dɛsɛ ɲɔgɔn na a y'o kɛ siɲɛ 3 a cira siɲɛ 1 ko n'i y'o jate minɛ ka na se fo Côte d'Ivoire dolatan in ma k'i tɛ se k'a fɔ ko maa de don maa min ni ale ka bilan n'a bɛ se ka fɔ o la ko négatif o tɛ dɔwɛrɛ ko maa de don maa min ni a ka bilan n'i y'a ka sew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a n'a ka dɛsɛw bɛɛ lajɛlen k'i b'a ye k'a fɔ a y'an ka se de y'an ka o ka bon ni dɛsɛ ye o hakilina kelen in kɔnɔ min ye Mali tribune ye u kɛn bɛ ka gɔrituru waleya dɔ kan u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don Coupe d'Afrique tagabolo kɔnɔna la sa ko Mali k'u bɛ ŋaniya min t'a la k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka se yɔrɔ minnu na ko Mali ma se yen nɔ bari k'an kana ɲugu kɛ ka ɲaga lawuli u ka ɲɛfɔli la anw ka fɔ tɛ dɛ a bɛ Mali tribune kɔnɔna la ko u ye u ka kuma yɛrɛ ta k'a tɛnkun maa caman na maa minnu ni olu bɛ dolatan dɔn fo k'a fɔ k'u b'a dɔn k'u y'a yira depuis Coupe d'Afrique in yɛrɛ kɛnɛ kan maa minnu n'u tun bɛ Coupe d'Afrique kɛyɔrɔ la yen nɔ ko olu bɛ se k'a seereya ko maa caman bɛ yen minnu bɛ dolatan dɔn n'u y'a yira k'a fɔ ko ni Mali sɛkasi dondenw ni olu tora an bɛ don min na i ko bi Eric Sekou Chel bolo k'a ti san caman bɔ bilen koyi tagabolo kɔnɔna la Mali bɛ wasa min kɔ jɔnjɔnba nɔfɛ ko la ko o bɛ se ka sabati bari o n'a tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ ko olu ka ŋaniya tɛ a ka fɔ k'a fɔ ko olu bɛ fɛɛrɛ de kɛla yaasa Eric Sekou Chel ka to yen walima Eric Sekou Chel ko a ka baara bɛɛ ka ɲi wa ko olu ka ŋaniya tɛ o ye cogo si la gafe y'a yira k'a fɔ ko majɛ bɛ yɔrɔ minnu na olu yɔrɔw bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ ka lajɛli kɛ olu la ko bari don o don maa kura ko o bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ i n'a fɔ a dɔnnibaabaw y'a fɔ cogoya min na gafe y'a yira k'a fɔ k'u ye ɲininkali tɛnkun maa wɛrɛ la n'o o ti maa dogolen dolatanko la Mali kɔnɔna la k'o ye Alassane Soulemani ye ko Alassane Soulemani ale fana ye ɲɛfɔli kɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko dege karamɔgɔ a ka bilan ko o de bɛ kuma a tɔgɔ la su fara tile kan ko k'a sababuya kɛ kaba nana min ye aigliw cɛma ko yan'a ka se terrain kɔnɔna jaabi yɛrɛ ma ko min ye dynamisme ye o tɛ dɔwɛrɛ ko yanga sugu dɔ don k'a nana ni o ye ka ɲɛsin min ye Mali sɛkasi dondow ma ko n'i ye denmisɛn ninnu yɛrɛ dama ye k'a sɔrɔ terrain kɔnɔna yɛrɛ tɛ gafe kɛmɛ k'a yira cogoya minnu na ko o tagabolo minnu ni o bɛ denmisɛnw bolo u ye ɲɔgɔn kanu sira minnu kɛ ko a bɛ maa bila k'i yamaruya k'a fɔ ko Mali sɛkasi dondow sini bɛ u ye ko bari o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatili ko n'i ye Eric Sekou Chel a ka politiki ka o bɔ a la a ka wulikajɔ ka o ta k'o bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko n'i y'a jate minɛ nin bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu n'u bɛ kuma gafe ka ɲɛfɔli la Eric Sekou Chel a ka faveur la yaasa a bɛ se ka to min ye dege karamɔgɔya la Mali kɔnɔ bari gafe kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan ko fan minnu ni olu ma ɲɛ a ka kan maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fini kelen in don k'i sigi k'a lajɛli kɛ
mun de ɲɛna an bolo mun ma ɲɛ an bolo k'o ka fisa ni don o don an ka fɔ an ma yɛlɛmali boloda maa kura ka na dɔ ka taa e ma ɲi dɔ nana o ma ɲi don o don taga ni ka segin ko a tɛ tɔ to kɔlɔkɔlɔ la fasiri an y'a bɔ alliance kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la e ko a yɛrɛ tɛ bi fasiriw datugu de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u bama yɛlɛma aw ye todunkan na an y'o de fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'an balima kunnafoni dilanw n'olu ye gafe minnu sɛbɛn nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la yan ka olu bama yɛlɛma aw ye todunkan na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la jɛka baara o de ɲɔ ɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ an y'o de fɔ tele fan fɛ maa caman ka wulikajɔ o de kɛmɛ sababu ye aw ka se ka an jan n'an tɛgɛ an ka kumakanw sɔrɔ min ye arajo fan fɛ fana maa caman ka wulikajɔ o de kɛmɛ sababu ye aw ka se ka an kumakanw sɔrɔ aw minnu fana bɛ yen nɔ n'aw bɛ jeliba tv news lajɛ n'aw bɛ jeliba fm lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na an ka daw bɛ yɛlɛn ni aw ye an y'o de fɔ n'aw ye majɛ minnu ye baara la a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka an jogow dilan cogoya min na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɛli kɛ cogoya minnu na an ka baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an bɛ foli ta k'a di nin waati in na ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a ɲɛsin an ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma awɔ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la an y'o de fɔ o hukumu kɔnɔ sa ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye wasalam. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.